wa inni la ghafar ala kunni alaye ya fa chaman tigiye shiqatu mubalagha ni alay ya fa chaman tigiye min kai ya fa chama jondo liman taba ni alaka ya fa chama tigiye mugo de mugo min betubi kabu ka junubula wa amana iddu sukun fana kunu limana ni alaye wa amila saliha ika sufe fana ye baranyuma ke alaye summa hatada o kofe kandera kadume awa ikandera idumira ikabara nyuma inka doko ibuna basa ko ay summa lamu yusakkika o kofe mashika summa hatada ko mashika wa qala khairu wahidin mugo fana ko hari mugo kelente da hak bola mujahidu bola ko summa hatada kure munye istaghama ala sunnati wal jamaati ko atigi sarira ka sabati sunnaka ani jama haribi jamana nunun kono ni karamogo baw yere de bafo kunni sunna ko yere bidiyai tawsiru falendo sunna min foli la kitabu dilalen ni sunna min kitabu sunna sarahu sunna li barbahari kitabu sunna li baqawi kitabu sunna li ahmad ibn hanbal kitabu sunna li abdullah ibn ahmad ibn hanbal kitabu chaman de be salafu salihu bolonu to dare lo ko sunna kitabu yere do dilalen boka sunna bagawi tabe abi dawuda tabe aywa ahmad ibn hanbal tabe abdullah ibn ahmad tabe al-kai tabe akacha me haribi jamana mi munum budambe kata doni re mati karko karamugo baw haribi ni sunna ko yewulude kono na fili kateme beka salafiya wulude kono na fili kateme beka mbetame sunna fuleya istiqama ala sunnati wal jamaati natigi sabatira sunnaka asabatira jamaka jamaye munye shebo jamatumbe minka jamaye wode sunna e ciden naka shebo ta jamaye shebawun farla nyugon kam min naw benna min ko ba fo jama nye shebaw de nuko ahli sunna wal jamaa mana munu nye sunna inta u farla nyugon ka sunna in fanala ka ke kele nye sunna ina akuro nyinde ahli sunna wal jamaa nyinde jama fu inte koto jamala sato jamala anka jiyan laba jama fu inte de nuko al jamaa u kambe munu be shebaw takare wori at abdallah bu masud ko الجماعة ما وافق الحق ولو كنت وحدك ko jama yede min be na nyama doro ore to ko jama har ni ekkelende boka jamana kono jama yede min be na nyama kide na kashe bo tumbe minka ni ede boka jamana kono har ni kelende baka ere to ko jama yode de sebo tumbe minka ka pratabi na utuguruka la tabi na utuguruko la nunun tumbe minka bato chogowla agidawla jamana kono dugu kono misiri kono mogo mimbe oka ere togo ko jama har ni kelendo nyama intede jama fu falati mi agida te wa sunna wa sebo utaka bato chogo te sebo utaka au kera jama e chogo chire nyire ya wele ko nyamande chire nyire ya wele ko nyamande yusiku antada alaykum al umam kama tada li aklatu la qasiatiha قالوا من قلة يوم يا رسول الله قال بل أنتم كثيرون ولكنكم قساء كقساء السيل ولا ينزعون من قلوب عدوكم المهابة منكم ولا يغجفن في قلوبكم الوهن وقالوا ما الوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت هي حديث سهل ده كيدون كو كاتلي جنا كافرون منافقون مشركون بدمغو افاسقون ubebe nyogon wole aw kama sila memu be tinyaka komi dumuni kera ube nyogon wole kanu ka dumuni minana chogomi ka dumuni du ka bo akono ka minal lankolonto jinyaka e wa kafiru fana be nyogo asoni ube na nyogon wole aw ti islamiyya tinya tiku kama sebo ko tide manka dogo dia o don ni kafiru boke akoy akacha de me akacha ya abe komi ni juwoyo nyana nyama mimbaka yikanka jiwoyo kankana nyama adu aka chaya bo o chogodela aw silamo kasrani mintumbe aw ewa dugu dusukun kono kafiru dusukun kono ala ba kasrani fosi kabo kafiru dusukun kono abe wahana bila aw dusukun kono
aw silamu ko wahana e munye ako jinya kanu aninte sayafe jinya kanu tinde sayafe donc hadamade an kan jija an ka sunnata e mbalima dawlatul amawiya dawlatul abbasiya e minye Espagne nunu betumbe silamu do bolo sini nunu betumbe silamu do bolo hari ni do na internet la sa ko dawlatul abbasiya jamana tumbe silamu bolo ba be drapeau bo be da jamana binani ni kola afrika abetumbe silamu de bolo nyo ya soro qur'ana ni sunna de bolo alama ne haji salafu salih wiye jinyamara dawlatul amawiya dawlatul abbasiya dawlatul amawiya de bora abbasiya na depuis abbasiya na la fu kuma sera silamu bolo yeyero chama minu da me chama toru bolo me otte minen ko fede sa silamau nana qur'ana bila waqti mi ka sunna bila waqti mi ala manhaji salafu salih kafiru nana fanga soro dugu tummina nula ya be récupérer awa ute saga ma fana fon kasagi kata qur'ana hadisa de made e an fana jamana kono qur'ana ni hadisa cinya min be fo mo ko de ma ku be dina gele yasa ku be dina gele ya an ka dina no ya doni ni dina no ya raka temenin kamali an be bo silame de kono sawa aw ye dina yona duna no aw ye no ya kenye jate mina munade ni ciden ko no ya ka ke waye munye minye ewante minye halalai e kanu ke haramu e kasoro delilati bolo kana haramu ke halalai kana halala ke haramu ye ni delilati bolo kana sunna ke minye fen kanu nenye kanu ke wajibiye kana mustahabu ke fardaye kana bato takabila yire kalama min bile ka cide men min bile ninde togo ko geleya dina la kana dina geleya lan yusada dina illa khalabahu ala cide nyofo odeka e ka wajibi ki yire ka e ka sunna ki yire ka wajibiye yube halalai ka haramu ya yire bolo ninde kwa ye geleya like mi ala yire ko mi haramu yara ciden ko mi haramu yara ala ko min ye kafiriye ciden ko min ye kafiraye ala ko min ye mushrikaye ciden ko min ye mushrikaye ala ko min ye bidiyaye ciden ko min ye bidiyaye e ko fo wote geleya de wede ka cinyade bango wede al bayan ka bangali de ko ye wajibi de yika o ye wajibi de yika ka bangali ke o ye bangali de o ye wajibi de yika wote dina geleya de jamana yin fana dina geleya ke cinya fode ni nya haramu ye ni nya halalai ni nya sunna ni nya bidiyaye aya no ya dora kana geleya ni malika dina no yara katemini kambe tami ibe bo kare kono muso be lankolo tamato fule wote sega ke jamana udolo wi interdit islamia sare wi haramu ye o fule jamana kono ya dolo be mi jamana kono ya sungalo na to fule ni tara jamana ka sugu la ibe ala kali sungalo tala jibe do dala yamfe dumuni be do koro yamfe saudia fule ni sungalo jora fo kata sa tile felala ni yera ko ibe dumuni spere ibe mina ni yere be jifere kene kay be mina jifere yero ni dumuni fere yere bebe datugu tilefe fo sufe an fule e sunna mo to yere de be mo ta kabli barala ka taysa kadama ka dumuni to be kadama ko ni nye kafiri da te so abi ka barala aw ko harbi ko anka noya la hawla wala quwwata illa billah malikar mo yere ka sabari sa ay sabala ka dina nyani tanki namma sagi kata ni dina ciya mante fanga soro koy anti seka silama jamana soro anti seka silama dugu soro anti seka ewa jamana ke silama jamana tanke fonka sai kata qur'ana hadisa dem fulu mo yode ka sunna wal jamaa nanye qur'ana tanyi sunnata lamma ni hadis salafu salih dugu minana nala babbe sagama ashe bayo me fonka sagan kode ako famu dina geleyari te ko ka cinya fode dina geleyari de kana haramu ke halalai kana halala ke haramu kana ewa fimmi ni mustahabu kana fo wajibi ni delati bolo ni de geleyari e dina la me ala yi ni haramu ya ci de ni haramu ya ni sunna ni nye binay bil adilla la man salafu salih ni nye bayanu de ni nye wajibi de ka ni mogo man ninke itogo de ko cinya dogola ala yire cinya dogola munu la gosi qur'ana kono eye ode ala kan kisama aha جزاك الله خير سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك